An balima wani ɲanguma Maliya ci don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da u tulo kan o de ka fɔ Mɛkalo tile 25 n'o bɛnna farafinna ka don ma n'an b'a fɔ o ma ko Journée de l'Afrique. O don layɛlɛmayara an ka jamana fɛ ni ɲɛnajɛba ye n'o kɛra Bamako. Ɲɛnajɛ in kɛyɔrɔ la CMA n'o ye banbagaci jɛkulu ye sɛbɛn bɛ an ka jamana ni minnu cɛ. A yirala k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye ko dɔ kɛ Mali jɔnjɔn datɔ n'o kɛra kuma daba ye an ka jamana minisiri fɛ min ka baara bɛnnen don kɔkanna ko ɲɛnabɔli ma. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ k'a fɔ nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɔni daminɛna ɲɛnajɛ in daminɛtɔ de. Ko sabula ɲɛnajɛ in daminɛna ni Mali ka jɔnjɔn dali de n'an b'a fɔ o ma ko hymne national. Kuma min na mɔgɔw de wulila k'a fɔ k'u bɛ jɔnjɔn in da. A yirala k'a fɔ CMA ɲɛmɔgɔ ale de kɛra mɔgɔ laban ye min wulila bɛɛ kɔfɛ ko wa k'a wulila k'i jɔ jɔcogo la min kɔni ma mɔgɔw ja. O de kɛra sababu ye Cɛbilen Darame n'ale ye minisiri ye mun ka baara bɛnnen don jamana kɔkan kow ɲɛnabɔli kama. Ale de kɔni ye kuma ta sa ni k'a fɔ a ye ko nin kɔni tɛ wale ye mun bɛ kɛ. A y'a yira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko sɛbɛn min kɔni kɛra nin jɛkulu ninnu ni Mali cɛ ko sɛbɛn kɔnɔna la a fɔlen don ko ka Mali ka kelenya kɔni sabati. Ko de la ale kɔni tɛ se k'a faamuya ni mɔgɔ kofɔlen bɛ ka nin waleya in kɛ kun kelen min na. Ko sabula ale kɔni hakili la an bɛɛ ye Maliyɛn ye ko wa k'an bɛɛ kan ka Mali jɔnjɔn kɔni bonya. Nin kuma in kɔni kɛlen kɔfɛ sa CMA ɲɛmɔgɔ ale ma jaabili kɛ nin yɔrɔ in na. Nka kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale m'a bolo kɔni kuraze dɔwɛrɛ la n'o ye k'a bolo fara ɲɔgɔn kan ye. K'ale kɔni kun jɔlen de don ko ka Mali jɔnjɔn lamɛn ko wa k'ale bolo ko kɔni jɔcogo in fana ye bonya ye. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ an ka jamana minisiriso min ka baara bɛnnen don dugu jukɔrɔ nafolo kɔni ɲɛnabɔli kama. Ale y'a yira k'a fɔ damada baara bɛna jɔ Mali fan bɛɛ kalo 4 kɔnɔ. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu yɛrɛ kɔni ma ta dɔwɛrɛ la ko dugu jukɔrɔ nafolo ɲɛnabɔli minisiri kɔni n'ale kun bɛ ka taa baara la Kajolo mara la. A yirala k'a fɔ ale kɔni sera dugu dɔ la dugu min ka baara bɛnnen don sanubɔ ma. Minisiri kɔni selen dugu in na a kɛra dusukasiba y'a bolo. Sabula a selen dugu in na a y'a ye k'a fɔ duguladen ninnu kɔni tɛ balocogo ɲɛnama na ye fiyewu. Ko sanu min bɛ bɔ ji jukɔrɔ ni mansin ye o mansin kɔni kɛra sababu ye ka o yɔrɔ ji kɔni tiɲɛ kosɛbɛ. Ko nka ko n'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin duguden ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani denw k'olu bɛ min ji ninnu na ko wa den ninnu yɛrɛ bɛ panpanni na ji ninnu na wagati bɛɛ. Wa a y'a lakɔlɔsi fana k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso kɔni tɛ dugu kofɔlen in na ko wa ekɔliso yɛrɛ fana tɛ yen nɔ. Ko ale kɔni t'a dɔn mɔgɔw kɔni bɛ se ka balo nin wale in kɔni na cogo min na. O de kɛra sababu ye a y'a laɲini ko sanubɔ kɔni bɛna jɔ Mali fan bɛɛ fo ka taa kalo 4 kɔni se. A yirala k'a fɔ nin kalo 4 kɔnɔna la ni minisiriso mɔgɔw ka baara kɔni tɛna kɛ foyi ye. Olu ka baara bɛna bɛn sɛbɛn kɛli ma sanubɔ la n'o bɛna kɛ sababu ye ka se ka nin baara in kɔni nɔgɔya a kɛbagaw bolo. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Mɛkalo tile 24 kɔnɔna la Sikasokaw fɛ yen nɔ fura tiɲɛnen tɔni 5 kɔni jenina yen nɔ. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ nin fura ninnu yɛrɛ kɔni tɛ fura suguya wɛrɛw ye ko ninnu ye fura ye minnu dati kɔni tɛmɛna ka ban k'u tali bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye adamaden ma. A yirala k'a fɔ nin fura ninnu kɔni kun ye fura suguya caman ye. Furakisɛw b'u la jimanw b'u la wa pikiriw yɛrɛ fana b'u la. Fura ninnu kɔni bɔyɔrɔ kun ka ca jamana ka fura feereyɔrɔw fura kun b'a la ko wa kɛnyɛrɛye fura feereyɔrɔw yɛrɛ ka fura fana kɔni kun b'a la. Sikaso guvɛrinɛri ka lasigiden kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin furajenni kɔni kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo. Ko sabula ni fura in kɔni kun bɛ ka munumunu dugu kɔnɔna la mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ sugu minnu tɛgɛ bɛ se ka s'a ma n'olu bɛ se ka taa feere mɔgɔw ma. A dun tali bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye adamaden kan. O de la a y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kan ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ la ko ni fura minnu kɔni tiɲɛna ka ban olu man ka munumunu adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a y'a yira fana k'a fɔ ko tiɲɛni barika bonyana ko sabula tɔni 5 kɔni u ka ca kosɛbɛ. O de la a ye welewelekan bila mɔgɔw ma mɔgɔ minnu kɔni bɛ kɛnɛya kow kunna k'u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ yaasa san wɛrɛ kɔni tiɲɛni kana nin ɲɔgɔnna kɔni bɔ. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ mɔgɔ 600 de kɔni bolila ka bɔ Koro Bankasi ale ni Bandiagara kɛlɛ sababu la ni ka taa u sigi Mopti dugu yɛrɛ la. Kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ kɛlɛ min bɛ an ka jamana camancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro Bankasi ale ni Bandiagara o kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba de laboli ka b'u ka so kɔni kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ni mɔgɔ bolilen kɔni cɛw b'u la musow b'u la ko wa denmisɛnnin fitininw yɛrɛ fana caman b'u la. A yirala k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni bɛ nin mɔgɔ ninnu kan kosɛbɛ sabula dumuniko b'u la jiko b'u la ko wa mɔgɔkɔrɔba dɔw yɛrɛ kɔni b'u la minnu mago bɛ furakɛli la teliya la. O de la service du développement social n'olu ka baara dɔ ye adamadenya lasabatili ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu wililen don k'u jɔ nin ko in na kosɛbɛ sabula olu kɔni taara dumuni di nin mɔgɔ ninnu ma u taara ji ni fura caman fana d'u ma ko nka olu kɔni sirannen don nin sanna wagati in na kosɛbɛ ko sabula u bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni ka sigi la. An balimaw ni kunnafoni nin lasera aw ma ni Solution ka dɛmɛ ye an ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn yan ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.